Balma Kola Soft TV la jaba bisimila kokura tuguni bi ni sonjale no kadaga kame fe ka couple duru couple mun kabako couple do farafina no o mogodo olu ga sogoy wala sa olu ka furu ka do olu ga laɲini ka furu ɲɔgɔn ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔw ta kɛcogo ye ka sɔrɔ mɔgɔw ɲɛma dege mun na ka kɔrɔ ko dɔw olu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kabako ma la maa ninnu yɛrɛ ni maa t'i da ka miiri n'a ye k'u bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ notamment an yɛrɛ b'a lajɛ ko cɛkɔrɔba san 100 ani san 12 o bɛ furu bogotigi san 17 ma walima mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ muso fɛ muso min b'ale yɛrɛ bɔ bonya la fo siɲɛ 7 donc nin ye couple duuru ye couple min ye kabako couple ye farafinna yan nɔ Ahmed Mohamed Dore ani Safiya Abdulahi n'olu yɛrɛ bɛ bɔ Somali Ahmed Mohamed Dore ko den 13 b'a bolo ani muso 5 a delila ka furu mun ma ka tɛmɛ a yɛrɛ ka fɔ la ko ale bɛ fɛ ka muso kura furu n'o yɛrɛ Safiya Abdulahi n'o yɛrɛ si bɛ san 17 la ka sɔrɔ ale yɛrɛ si bɛ san 100 ani san 12 la ka furu don a y'a fɔ ko bi ko ala y'ale dɛmɛ k'ale ka sogo dɔ waleya ko bogotigi in yɛrɛ ko ka du ko bogotigi in k'a nisɔndiyalen don furu in yɛrɛ la ko M Dore yɛrɛ ka fɔ la ko ale furumuso kura in ko o bɛ se ka k'ale yɛrɛ fufa fu ye n'an b'a fɔ cogo min na bamanankan na k'u yɛrɛ bɛ bɔ dugu kelen na ko ale y'a to fɔlɔ de ko denni in ka kɔrɔbaya k'ale sɔrɔla k'a furu ala ka fɔ tuguni ko ale ma denni in jagosa ka don furu la nka k'ale yɛrɛ ka expérience k'ale olu de bila a ba la ka sɔrɔ ka denni in ka a lasɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka furu ko mariage in yɛrɛ ko somalikaw fɛ yen k'a ɲɔgɔn ma kɛ k'a bɛ san 100 bɔ bi wulu DG an'u ka wulu ko wulu min tɔgɔ yɛrɛ Akila Foti n'u yɛrɛ bɛ kɔnɔwarikaw fɛ o couple DG k'o ye couple denmisɛnnin ivoirienkaw fɛ mun ye bezi kɛ n'u ka wulu ye wulu min yɛrɛ tɔgɔ ko Akila Foti ko nin couple denmisɛnnin fila ye ko Ariel Chene n'o ye ivoirien ka dɔnkilidala dɔ ye k'olu ka fan belebele don y'u ka kuma dɔ de ta ka sɔrɔ k'o da wulu kɔfɔlen na nin ko in yɛrɛ tun tɛna laɲɛnɛmaya ko n'a sɔrɔ u ma wagati duman caman tɛmɛ u ni wulu in notamment anniversaire shooting ani shopping n'o ye sanniw ye bitigiw la ko wulu in yɛrɛ siya ko a ivoirien caman dabali ba ko wulu yɛrɛ a bɛ fɔ a ma ko bawule ka wulu d'a kan ko wulu in yɛrɛ ko bawule sɛnɛgɛlaw ko a bɛ to ka tuguli le nɔfɛ n'u bɛ taa foro la wulu in yɛrɛ ko wulu fasamani don fɛnɛ ko a bɛ se ka totow ni ɲinɛw minɛ ani fɛn ɲɛnamani wɛrɛw fɛnɛ ko jɔnmaya tile wagati b'a fɔ a ma ko colonisation ko dignitaires ka wulu préféré kɔnɔ ko kamalen yɛrɛ ko a tun bɛ fɛ ka tɔgɔ in da terikɛ dɔ la n'o yɛrɛ ma sɔn ko a sɔrɔla ka wulu dɔ ɲini ka tɔgɔ in da o la ko tɔgɔ in yɛrɛ ko wulu in yɛrɛ bezi kɛ ko dɔnkilida dɔ kelen ka a tɔgɔ fɔ a ka dɔnkili la Lolita ale ni Lorenta n'olu bɛ Afrique du Sud Lolita n'ale si bɛ san 26 ko ale sɔnna ka furu a woloba yɛrɛ ma mun si bɛ san 44 ko bogotigi kofɔlen k'a y'a fɔ ko o de tun ka d'ale yɛrɛ ni ko ye bogotigi in yɛrɛ ko a nisɔndiyalen nin furu in yɛrɛ la a bɛ k'a fɔ ko ale ba tun b'a kɛrɛfɛ ko depuis a fitinin ale yɛrɛ kɔrɔbayara ka sɔrɔ fa t'a fɛ k'ale b'a ba fɛ kojugu ko ale ba kelen dɔrɔn de b'ale bolo ko ale fɛnɛ tɛ fɛ ka jɛn a ba la o de la k'ale furula a ma ko walasa u ka balo ɲɔgɔn fɛ ko a ba fɛnɛ kumana ko a ba ko a denmuso yɛrɛ ko ale bɛ bɔ so kɔnɔ ka taga pewu ko n'a ma sɔn ka furu ale yɛrɛ ma ko ale dun b'a denmuso fɛ kojugu wa k'ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa a ka nisɔndiya nka ko dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko nin ko in ye histoire fabriquée de n'o ye kow sigilen ɲɔgɔn kan ko photo gansan dɔrɔn de don wa fɛnɛ k'a fɔ ko nin mariage sugu ko a dagalen tɛ Afrique Sudikaw fɛ yen Eudoxie Yao ani Grand P Côte d'Ivoire ni Guinée ko Eudoxie Yao n'ale yɛrɛ Ivoire muso kabakoma belebele ale ni Grand P yɛrɛ ko Guinéen ka stari dɔ don ni projet seria n'o ye bana dɔ n'o y'a sɔrɔ ko yɛrɛ a lamɔ ni lasumaya ko nin ma kofilɛ fila k'u bɛɛ maa ye maa minnu u kiritigira kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ ko u ma mɔgɔ kan lamɛn nka u ma kɛ sababu ye fɛnɛ k'u bali u ka célébrité kɔnɔna la ni maa fila yɛrɛ ko u ye couple formé couple min ni diɲɛ bɛɛ ɲɛ dɔnnen la wa ko maa bɛ kunkolo la caman miiri kɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ ko la bɛɛ bɛ k'i ka commentaire kɛ nin couple fila kan nin couple fila min yɛrɛ kabako couple ye mun ɲɔgɔnna ka dɔgɔn toro ni maa fila bɛɛ ye star ye n'an b'a fɔ o ma ko dolo yelenw wa ko ni maa fila yɛrɛ k'u ye ɲɔgɔn ye soirée dɔ de senfɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko réseaux sociaux de kɛra sababu ye ka ni maa fila kofɔlen gɛrɛ ɲɔgɔn na ko Grand P yɛrɛ kelen ka a yɛrɛ ka jarabi ko kuma fɔ Eudoxie Yao ɲɛna interview dɔ senfɛ ko in sɔrɔla ka Eudoxie Yao yɛrɛ touché tɛmɛnen kɔfɛ a sɔrɔla ka invité ni Grand P yɛrɛ ka manager n'o ye Eudoxie Yao invité ka n'a ka concert belebele la concert min yɛrɛ kɛra Guinée donc ko in bɛɛ daminɛ n'o senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Sanele Masila ani Hélène Sabagu Afrique du Sud
san 2011 wagati Sanele ko ale kɛra furukɛ mun n'ale denmisɛnnin ka tɛmɛ diɲɛ furukɛ bɛɛ kan n'a yɛrɛ bɛ san 9 na kelen ka musokɔrɔba dɔ furu n'o Hélène Sabagu n'o yɛrɛ si tun bɛ san 62 la ko wa mariage kɔfɔlen yɛrɛ kɛra Hélène Sabagu yɛrɛ furukɛ ɲɛna n'o yɛrɛ tɔgɔ ko Alfred Sabagu n'o yɛrɛ si tun bɛ san 66 la n'u ye den 5 sɔrɔ ka tɛmɛ ko a furukɛ yɛrɛ ko ale den n'a yɛrɛ ko nisɔndiyalenba de don ko problème foyi t'olu fɛ ka ɲɛsin nin furu kofɔlen ma o fɛnɛ k'olu tun mokebugu mɔgɔ tɔw bɛ kuma min fɔ o ma ko nin furu in tɛ dɔwɛrɛ ko nin furu yɛrɛ kun ye taraka laada dɔ ye donc Sanele yɛrɛ k'a somɔgɔw kelen k'a fɔ ko a ka furu san tɛmɛnen ko kamalenin yɛrɛ ko du dɔ lagare don du kɔnɔ ni den 5 don n'ale yɛrɛ kɛra den 5 la ko a y'u ka laada bonya n'o ye Afrique du Sud a fɛnɛ ko don dɔ la k'a b'a kunna ka furu muso min b'a a yɛrɛ si hakɛya la ko n'ale yɛrɛ kɔrɔbayara kosɛbɛ k'ale bɛ muso furu muso min yɛrɛ b'ale si hakɛya la ko ale yɛrɛ Hélène choisi ko parce que ko o yɛrɛ ko ka d'ale hali n'a sɔrɔ o tɛ balo ɲɔgɔn kan fɛnɛ k'ale n'o bɛ to ka ɲɔgɔn ye d'a kan k'ale ba n'o bɛ baara kɛ baarayɔrɔ kelen donc ni ne kun y'an ka vidéo ye bi ka lase aw tulo ma an ka vidéo jara i b'i abonné an ka chaîne YouTube la ka cloche de notification activé walasa an ka vidéo nataw kana foyi kɔ an ka vidéo jara i b'a like n tɔgɔ Kola an ka chaîne Kola Soft TV Instagram sanfɛ Kola_YT